ne balimaw an sigi kun ye mun ye bi Mamadu Dunbiya ani irisi bɛna coopération kura dɔ daminɛ an bɛ an da don o la ka walawala min ye Guinée président ye Mamadu Dunbiya ani Guinée ani irisi bɛna coopération kura dɔ daminɛ an bɛ an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ min ye Alpha Omar Konare i y'a faamuya b'a la a ye kojugu minnu kɛ Mali kɔnɔ a ye sonyɛni minnu kɛ an bɛna an da don o de la ne y'a fɔ n ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de y'a ɲini n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Arasbachi ye ale ka jugement tun kan ka kɛ kunu ayiwa ala y'a sabu kɛ ala kitira la n ka cɛ k'a tɛ bila dɛ k'a bɛ taa dɔɔni kɛ kasobonba la u seginna ka taa bila kasobonba la Arasbachi tun kan ka bila kunu mais ala ma kita la u seginna ka taa bila kasobonba la an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye OTAN fana ye ɲɔgɔn ye Dumasidon min bɔra o ko fana kɔnɔ an bɛna an da don o la k'o walawala ni waati man ta an tɛgɛ ma ne balimaw an sigi kun ye mun ye bi o ye Mamadu Dunbiya ani irisi ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kura dɔ kɛ a ka bon hakili ma min ye Mamadu Dunbiya ye a ko k'a bɛna kɛlɛkɛminɛnw san irisi bolo komi Asimi kɛlɛkɛminɛn san cogo min na min y'u ka kuranko ye k'a bɛna a bɛɛ di irisi ma i y'a faamuya b'a la min y'u ka wariko ye cela veut dire que fɛn fɛn de ye Guinée ka hɛrɛ ye i y'a faamuya b'a la ko ni Faransi tɛ tuguni o bɛ n'u ka baara bɛɛ lajɛlen ta ka di irisi jamana ma a min ye irisi ka ɲɔgɔnye min fana bɛna kɛ nin kalo laban Mamadu Dunbiya ko k'a sen bɛ ye o kɛnɛ fana kan Guinée tɛna tɛgɛ di jamana si ma tuguni ni irisi tɛ u ka kuranko irisi de bɛ n'i jɔ n'a baara ye i y'a faamuya b'a la u ka marifa a bɛ san irisi de bolo u ka kɛnɛya ko irisi de bɛ n'o dɛmɛ la c'est à dire que coopération quoi coopération mana f'u ye baarakɛ ɲɔgɔnya Guinée ni irisi de bɛ n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Guinée ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ irisi de kɔnɔ irisi fana mago bɛ fɛn minnu na n'o ye i y'a faamuya b'a la an ka farafin dumuni ninnu k'a daminɛ papaye ninnu ani anana ninnu ani dumunifɛn misɛnnin ninnu i y'a faamuya b'a la irisi mago bɛ fɛn fɛn de la Afiriki dumuniw n'a bɛ sɔrɔ Guinée kɔnɔ Guinée fana bɛ o bɛɛ lajɛlen cɛ ka to ka taa di irisi ma irisi fana ka fɛn ɲɛnamaw min ye avion ni kɛlɛkɛminɛn ni i y'a faamuya b'a la dɔnniya ni kuranko ni fɛnw ye irisi fana bɛ n'o di Guinée ma a bɛ fɔ o de ma ko coopération partenariat gagnant gagnant Guinée ko ko ale tɛna tɛgɛ di mɔgɔ si ma tuguni ni irisi tɛ Asimi bɛ ka avancer cogo min na Asimi bɛ ka bonya cogo min na Mamadu Dunbiya ko a bɛna Asimi ladege Asimi ye minɛn minnu san irisi jamana bolo k'a bɛna o ɲɔgɔn san Asimi ni irisi ka di cogo min na k'ale fana bɛna o ladege an b'a fɔ ko alihamudulila rabil alamin Mamadu Dunbiya ale de ye cɛ belebeleba ye ka na tubabumuso ta Faransi yan ka tila ka sen fili Faransɛw kɔnɔ ka tila ka sen fili a buranakaw la c'est comme ça a bɛ fɔ nin de ma ko cɛba i y'a faamuya ka n'u den ta ka ba k'u sago kɛ ka n'u den ta ka ban k'u diyaɲɛ ko kɛ nin y'u dabaliya ban dɛ i ma Makuran ye Makuran yɛrɛ téléphone ta k'a wele Mamadu Dunbiya ma sɔn k'a ka téléphone décrocher a laban passera Mamadu Dunbiya muso de fɛ o yɛrɛ ma ci ka k'a la k'ale b'a cɛ de ko a cɛ mana bila yɔrɔ o k'ale bɛ yen de Makuran kɔnɔna fili b'a kan bi a ka bon hakili ma hali baara fitinin mun tun b'u ni Guinée cɛ jɛɲɔgɔnya mun tun b'u ni Guinée cɛ partenariat mun tun b'u ni Guinée cɛ Mamadu Dunbiya bɛɛ supprimer o ni Faransi a bɛɛ bɛna kɛ irisi de sisan Mamadu Dunbiya Guinée ka foyi tɛna bɔ Faransi tuguni u ni Faransi ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o banna pewu o ni irisi de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo k'a kɔrɔ o ni irisi tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo mais caman de bɛna fara kan tuguni i y'a faamuya b'a la Guinée mago bɛ fɛn fɛn na bi a bɛɛ bɛ bɔ irisi jamana de kan Guinée mago bɛ kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn na ani i y'a faamuya b'a la courant ni fɛn ninnu u ni irisi de bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ni Faransi tɛ tuguni an b'a fɔ ko ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ n'i ko dɔ ka su tɛ ko i y'a faamuya b'a la ala t'i ka dugu jɛ farafinna bɛɛ bɛ k'i tɛgɛ bɔ Faransi bolo bi farafinna bɛɛ bɛ ka jigin ka bɔ Faransi ka terrain kɔnɔ bi a ka bon hakili ma ni Mamadu Dunbiya fana kɛra komi Asimi ɲɔgɔn Ibrahim Traoré déjà o bɛ komi Asimi ɲɔgɔn Ousmane Sonko natɔla don o b'a jira k'a fɔ farafinna bɛɛ bɛna bɔ Faransi bolo ka da mun kan u sɔn man ɲi o tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn o tɛ farafinna fɛ farafindenw y'o de faamuya farafinnaw de faamuya u ka hɛrɛ bɛ irisi de bolo bɛɛ lajɛlen bɛ ka t'i tɛgɛ di irisi ma a ɲɔgɔn ye belebeleba min bɛna kɛ nin kalo laban
ni farafina ɲamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ nka cɛ a bɛ lakali tariku la caman bɛna jigin tuguni ka bɔ terrain kɔnɔ parce que farafin ɲamɔgɔ caman mana taa yen nɔ u bɛna dɔn ko Poutine ye den modèle min ye u bɛna dɔn ko Poutine bɛ Afiriki fɛ u bɛna dɔn ko Poutine ye danbetigi ye caman bɛ n'i tɛgɛ bɔ Faransi bolo k'i tɛgɛ di Russie ma ɲɔgɔn ye ba min bɛna kɛ nin kalo laban Mamadu Doumbouya kɔni depuis o ma taa a y'a ta bɛɛ fɔ k'ale ni Faransi tɛ tuguni a ka dumuni wo a ka minɛn wo a ka papaga k'a si tɛ bɔ Faransi u ka coopération k'a jɛra bɛɛ kɔ ani Russie de bɛna coopération kura daminɛ ala ka barika don tiɲɛ na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Adema la Adema parti jugu sago min ni comment ça s'appelle Alifa y'a sigi a Sogɛli bɔra k'u sɔnkolon fɔ o de ma bɛn o ma bɔra panpan na komi tinɛni k'olu bɛ Sogɛli dɔgɔya ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ tɛ se k'a dɔgɔya i y'a faamuya bala ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ tɛ se k'a dɔgɔya ne y'a fɔ Adema ye n ko fɛn min ka ɲi aw ma bi o ye makun de ye fɛn min ka ɲi politisiyɛn kɔrɔ ninnu ma bi o ye makun de ye n'u ko k'u bɛ kuma wo bɛ ye fan bɛɛ fɛ u kan k'u makun de ka taa ka bɔ an da la mɛ n'u k'u bɛ kuma bi walahi fɛn bɛ yɛlɛ u la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ Adema min ye Mali ci Alifa min y'an ka kalanko tiɲɛ k'an ka sɔrɔsiw y'a faamuya b'a la k'u ka minɛn bɛɛ jɛni o Alifa kelen ka mɔgɔ ko k'olu bɛna kuma anw ɲɛna hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min mɛ ko a ka bon hakili ma quoi an bɛna Alifa sɔnkolon de fɔ aw ye ja an bɛ k'a fɔ ko Alifa ye baara minnu kɛ Alifa ma kɛ Kadafi de y'a kɛ o b'a yira k'a fɔ Alifa ɲɔgɔn zo mana Mali kɔnɔ Alifa ye baara fɛn fɛn kɛ a wari ma bɔ Mali kɛsi kɔnɔ a wari ma bɔ Mali jiginɛ kɔnɔ Kadafi de tun bɛ k'a bɛɛ financer anw ka impôt taara min la question est là anw ka wari taara min u y'a bɛɛ suɲa mɛ n'an bɛ taa n bɛ se n bɛ koda aw ka garankɛ ma min da bagolo kan ne balimaw an bɛ ka Adama comment ça s'appelle muso yɛrɛ tɔgɔ ko Adamu Konare walima mun k'o ka wusulan daga in walahi a wari bɛɛ lajɛlen bɔra Libi de Kadafi de ye wari mugu ta i y'a faamuya b'a la k'a di Alifa Umaru Konare ma k'a ka Mali dugu kɔnɔna Bamako dugu kɔnɔna k'a k'a bɛɛ dilan ka ɲa k'a bɛɛ cɛɲa o wari min dira Alifa ma hali o tilankɛ i y'a faamuya b'a la o ma don baara la o y'a bɛɛ suɲa a taara rond-point damadamani de jɔ n'o ye wusulan daga ani samaba ninnu i y'a faamuya b'a la ani Maliba ninnu a y'olu de jɔ Kadafi bɔra Libi ka na o baara ninnu lajɛ a y'a sɔrɔ baara kɛcogo ma ɲa samaba n'i y'a jigijigi a bɛ bin samaba min n'a jɔlen bɛ Mali kɔnɔ o rond-point ninnu na ye n'i y'a jigijigi a bɛ bɛn ni magara la a bɛ bɛn Kadafi dimina fo c'est à dire jɔlen a y'a kunkolo firifiri de quoi ko danbe tɛ ninnu na quoi n ye wari d'i ma i yɛrɛ fa jamana i yɛrɛ ka dugu i k'a cɛɲa i ka baara kɛ ka ɲa i y'o wari bɛɛ suɲa i y'o wari bɛɛ dun Kadafi y'a ɲininka ko wari taara min k'an jɔlen ma sɔrɔ la Kadafi dimina i y'a faamuya bala a y'a kunkolo firifiri Kadafi taara tuguni Libi a seginna ka taa Libi n ye wari fɔlɔ min d'i ma n'i y'a dun n bɛna filanan d'i ma n'i y'o dun o y'an ka hadamadenya bannen pewu a ye nin lamɛn dɛ nin ye révélation belebeleba de ye i y'a faamuya bala mɔgɔ caman tun tɛ fɛn min kalama n bɛna o de fɔ aw ye Alifa ninnu ɲɔgɔn zo mana Mali kɔnɔ min ye Kadafi ye a ye wari fɔlɔ di Alifa Umaru Konare ma k'a ka Bamako kɔnɔna k'a k'a bɛɛ dilan k'a bɛɛ kɛ goudron ye k'a bɛɛ kɛ rond-point ye ka ŋunumaw dilan ka Mali cɛɲa i y'a faamuya bala k'a kɛ i n'a fɔ komi Dubayi wari fɔlɔ min dira Alifa ma i y'a faamuya bala a sera ka taa wusulan daga in de jɔ ani Maliba ni i y'a faamuya bala samaba ninnu a y'olu de jɔ o yɛrɛ olu jɔ cogo ma ɲa ni samiya nana dɔw bɛ bɛn quoi bi n'u tulo fara ma bin o nun bɛ bin n'o nun ma bin o sen bɛ kari Kadafi nana a y'o baara ye baara kɛcogo ma ɲa Kadafi dimina i y'a fɛ a jɔlen fa bɛ yɛrɛyɛrɛ Kadafi seginna ka taa Libi n ye wari fɔlɔ min d'i ma baara ma ɲa n bɛ filanan d'i ma Kadafi ye wari filanan di Alifa ma k'a ka segin baara kan a ka dilan ka ɲa o baara kɔnɔna na Kadafi y'i to Libi a m'i sara Alifa la dɛ i y'a faamuya b'a la parce que n'i ye mɔgɔ bila baara la ni zon don i bɛna bali a la de i bɛna cun a kan de Kadafi ye avion ta i y'a faamuya b'a la k'a bɛna cun Alifa kan en cas baara minnu kɛra i y'a faamuya la sɔsɔ cogo tɛ se ka y'a la cogo min na quoi parce que n'i ye zon bila baara la i t'i sara la i bɛna cun a kan de n'a bɛ baara la walima n'a tɛ baara la Kadafi ye o décision ta k'a bɛna bali Alifa la Bamako a y'a sɔrɔ Alifa tɛ Bamako Alifa ye avion ta ka na i y'a faamuya b'a la Faransi parce que n'a nana Faransi
a tagatɔ la a bɛ bɔ libi de a tun bɛ komi garibu de i y'a faamuya b'a la a tun bɛ delili kɛ a ka bon hakili ma Kadafi avion ta k'a bɛna cun Alifa kan a bɛna bali Alifa la a y'a sɔrɔ Alifa tɛ Bamakɔ Alifa nana Faransi Kadafi nana fɔ ale kɔ ale fana taara fɔ Kadafi kɔ i y'a faamuya b'a la Libi ni nin kuma in ye nkalon de ye a y'a fɔ k'a ka bɔ k'an sɔsɔ ni nin kuma in ye nkalon de ye a y'a fɔ k'a ka bɔ k'an sɔsɔ a kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna a dɔw tɛ balo la cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen nɔ i y'a faamuya ko Yusuf Tata Sise o b'a bɛɛ kalama o cɛkɔrɔba in tɛ balo la Musa Mara y'a ka kalan kɛ o cɛkɔrɔba in bolo Faransi yan Yusuf Tata Sise n'a ye o denw ɲininka n bɛ ka kuma min fɔ olu b'a fɔ ko tiɲɛ don ko Bala yɛrɛ ye nin sekɛrɛ bɔ min ni Adama comment ça s'appelle n t'a muso yɛrɛ tɔgɔ dɔn ko Adamu walima mu ni Alifa muso tulo dara n ka nin video kan bi a ko Bala yɛrɛ ye sobaga de ye dɛ ko ni Bala yɛrɛ tɛ jinɛ ye ko ni Bala yɛrɛ tun t'a nɔfɛ de n bɛ ka kuma min fɔ ni Alifa muso tulo dara kan bi bilahi a b'a valider a bɛna Arasi Bala yɛrɛ kɛ sobaga ye a bɛ ka kuma min fɔ aw ye nin bɛɛ kɛra cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen a y'a faamuya b'a la ko Yusuf Tata Sise o bɛ ko in bɛɛ kalama ko in bɛɛ kɛra o ɲɛna ani Mali ambassadeur dɔ tun bɛ yen ko Cɛro Mali ambassadeur tun bɛ yen ni Musa Alifa ninnu bɔra Mali la ka na olu de tun bɛ Alifa ninnu bisimila olu bɛɛ bɛ ko in kalama i y'a faamuya la baara fɛn fɛn tun bɛ ka kɛ Alifa tile la n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma wari bɛɛ bɔra Libi de Kadafi de y'a wari bɛɛ di an bɛ ka fɔ rond-point minnu dilanna a wari kelen ma bɔ Mali impôt la a wari bɛɛ bɔra Libi jamana de la anw ka impôt taara min Alifa tile la anw ka impôt kɛra mun ye Alifa tile la dalilu kɔni bɛ yen ko maliyɛnw tun bɛ ka impôt sara dalilu bɛ yen ko wari tun bɛ ka bila kɛsi kɔnɔ o wari taara min la question est là ninnu ɲɔgɔn zon den ma wolo diɲɛ dugukolo sanfɛ ni Sogɛli y'o fɔ n'aw bɔra panpan na komi tinɛni i y'a faamuya ko Sogɛli ka taa yafa ɲini aw fɛ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔrɔ ne y'a fɔ ko fɛn min ka ɲi aw ma bi o ye makun de parce que aw jogo de bɛ k'aw yɛrɛ kɛlɛ n'i y'a ye maliyɛnw banna aw la bilahi o ma ban aw la gansan dɛ a ye maliyɛnw tɔɲɔ de k'u ka nafolo suɲa k'u kumaniya hɛrɛ ma ka kɔngɔ bila aw na ka minɔgɔ bila aw na i y'a faamuya b'a la k'anw ka éducation k'a bɛɛ tiɲɛ Alifa tile la a daminɛna Alifa tile de la mɔgɔ kelen ka mɔgɔ 100,000 niyɔrɔ ta ka dun a kɛra Alifa tile de la milliardaire caman ka ye Mali kɔnɔ a kɛra Alifa tile de la ka faso nafolo buruja i tɛ taa kaso la hɛrɛ bɛ si a kɛra Alifa tile de la n'olu zon kɔgɔlen ninnu ko k'olu bɛna kuma devant le peuple an bɛ taa min an bɛ taa yɔrɔ jumɛn nin ko a ka bon hakili ma n bɛ ka kuma min fɔ Mali ambassadeur kɔrɔ min tun bɛ ambassadeur la yan ko Cɛro a b'a kalama n bɛ ka min fɔ Alifa ye siɲɛ hakɛ min kɛ Libi i y'a faamuya b'a la a ye voyage hakɛ min kɛ Libi 86 i y'a faamuya b'a la siɲɛ 86 a y'o de kɛ taa ni ka segin na Mali ni Libi cɛ siɲɛ 86 a ye taa ka passeport ye c'est que n'aw ma da kuma in na a ye taa Alifa ka passeport minɛ k'a lajɛ a ye taa ni ka segin min kɛ Mali ni Libi cɛ 86 fois ça veut dire que wari an ka Alifa ye baara fɛn fɛn kɛ a wari bɔra Libi de Kadafi de y'a bɛɛ d'a ma o yɛrɛ Kadafi dimina kɔrɔ k'a ɲɔgɔn zon tɛ yen a y'a bila baara fɛn fɛn na a si ma k'a kɛcogo la a si ma k'a kɛcogo la a ye ŋunuma fɛn fɛn jɔ a ye rond-point fɛn fɛn jɔ a wari bɛɛ lajɛlen bɔra Libi de n bɛ n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma sɔsɔ cogo t'a la sɔsɔ cogo t'a la Alifa mana voyage fɛn fɛn kɛ ka na Faransi yan a segintɔla fo k'a ka bɔ Libi de fo k'a ka taa Libi de fo tuma dɔw yɛrɛ la ni Kadafi y'a dɔn k'a bɛ na dɔrɔn Kadafi bɛ yan a b'a fɔ a ka mɔgɔw ye ko k'a fɔ Alifa ye k'ale tɛ yen ko nin cɛ in ka delili fanga ka bon kojugu ko a ɲɔgɔn gɛribu den ma wolo diɲɛ kɔnɔ Kadafi tun bɛ nin fɔ a ma bila fa laban yɛrɛ Kadafi bɛ dugala de mais 86 fois Alifa ka mara kɔnɔ o kɔrɔ ko Alifa tun tɛ bɔ avion yɛrɛ kɔnɔ 86 fois a ye taa ka passeport dayɛlɛ k'a lajɛ passeport fɛn fɛn b'a bolo a ye taa minɛ k'a vérifier nin bɛ ka kuma min fɔ ni nkalon don 86 fois Alifa ka fanga kɔnɔ a y'o de kɛ Libi taga la a y'o de kɛ Libi 86 fois i y'a faamuya u b'a jira k'a fɔ Alifa tɛ kalo kelen kɛ n'a ma taa Libi garibuya la Kadafi bɛ deli su ni tile o fana bɛ wari min d'a ma k'a k'a kɛ ka fantanw jigi tugu a k'a kɛ ka jamana dilan o wari fana tun bɛ suɲɛ o wari fana tun bɛ suɲɛ Alifa fɛ ninnu bɛ se ka kuma aw ɲɛna i m'a ye depuis a bɔra fanga la da t'a kun wa bilan tɛ yen a bɛ se ka mun de fɔ anw ye foyi
o de la a kunkolo bɛ baara kɛ a y'a makun k'a dabɔ ko bɛɛ la mali perezan kɔrɔ a bɛɛ kumana buwa yanni buwa k'a bila buwa bɛɛ kumana ya buwa t'a bila mɔgɔ fa k'a ta jɔnkunda ninnu bɛɛ kuma mɛ alifa tɛ se ka kuma da t'a bolo ale de ye mali ci mali bana i y'a faamuya b'a la a ju ye alifa de ye mali bana ju ye alifa de ye o de la ne ko aw kan k'aw makun aw kana na kala bila an tolilen la yan adama mɔgɔw mɛ komi aw tɛ ala dɔn aw tɛ kira dɔn aw tɛ alifa yɛrɛ fɛ a ye panpan komi tinɛni an bɛ na ni doso wɛrɛ min fana tɛ nin si ye an bɛ na ni doso ye min fana tɛ nin si ye han mɔgɔw b'a la maliyɛnw b'a la alifa ye baara kɛ a ye nin kɛ a ma paga kɛ alifa tile la baara fɛn fɛn kɛra kadafi de y'a kɛ alifa tile la baara fɛn fɛn kɛra mali kɔnɔ i bɛ na ni kuranɛ bɛ n tɛgɛ da kan a wari bɛɛ bɔra libi de wa wari min bɔra libi miliyari hakɛ min dira alifa ma k'a ka mali jɔ hali misigara zarati a m'o wari don mali la hali mɛ ko a ka bon ni k'i b'a bɛɛ fɔ quoi i dusu de bɛ tiɲɛ quoi asimi ka kuma ni k'i bɛ miiri ninnu ka kɛwale la bilahi i bɛ sa de ma sake n'i y'u sɔn dɔw fɔ maliyɛnw bɛ fitinɛ ka t'u minɛ i y'a faamuya b'a la k'u kun ci k'u dafara tellement que ninnu y'anw sogo dun a ka bon hakili ma i bɛ nin si jugu ninnu de sigilen ye adama cɛkɔrɔba dati bannen ninnu a bɛɛ koyokoyolen don ko gawo fato a bɛɛ bɛ komi ji tɛ dugu la u n'u ka vɛsi kɔrɔba den ninnu i y'a faamuya b'a la k'olu bɛ u ferekɛ anw tu la i y'a faamuya b'a la anw yɛrɛ ka bila an ka mɔgɔ ɲɛnamaw la on dirait que olu ka mara ma kɛ anw ɲɛna on dirait que mali tun ma deli ka kalifa olu la k'u bɛ n'u ferekɛ anw tu la sisan an ka jamana wulilen ka jɔ a sen kan k'olu bɛ taa 26 mars fa n'o kɛra asimi ninnu na sɔgɛli bila fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ aw sɔn fɔlen filɛ nin alifa comment s'appelle kadafi de ye wari di alifa ma k'a ka bamako kɔnɔna k'a k'a bɛɛ dilan ka ɲa a ka ŋunumaw jɔ i y'a faamuya wala k'a mali dugukolo c'est à dire que bamako kɔnɔna bɛɛ kɛ bɛtɔn ye ni sa nana dɔrɔn ji kana da bamako a ka taa ji ka boli o wari ninnu taara min a y'a bɛɛ suɲɛ kadafi nana k'a bɛna baara lajɛ a ye wari min di alifa ma k'a bɛna ɲada baara kan ni baara kɛra a kɛcogo la kadafi sen donna bamako a tigɛra alifa la a y'a kunkolo firifiri de ka tila k'a fɔ alifa ye ko n tigɛr'i bi n tigɛr'i sini wari min dir'i ma a ma k'a kɛcogo la ni nkalon don a ka bɔ ni nkalon don n'a ko tin cogo o cogo an bɛ na n'a doso bɛɛ ye yan n'a ko tin cogo o cogo an bɛ na n'a preuve bɛɛ ye yan wari ma k'a kɛcogo la a y'a wari bɛɛ suɲɛ ka taa rond-point kolondenw jɔ ko wusulandaga u bɛ ji kɛ mɔgɔ ka basi la k'an ka marifa bɛɛ jeni k'anw fantanya k'anw bantanya k'anw ka jamana lase lagosi ma k'anw ka jamana lase kumasuluw ma o mɔgɔ kelen ninnu kana k'olu bɛ kuma ko alifa ye kalanko kɛ a ye kalan kɛ min kalanko tiɲɛna alifa de tile la mali ɲagamira alifa tile la mali binna alifa tile la mali kɛra jugu sago jamana ye alifa de tile la la question est là race bala ira de l'homme tranquille depuis Paris anw tɛ kuma an kun fɛ dɛ a ye taa alifa ka passeport lajɛ a ye voyage min kɛ libi bilahi 86 fois a ye taa ni ka segin min kɛ libi jamana kan a ye taa ni ka segin min kɛ libi jamana kan 86 fois a taa o taa a bɛ taa delili de kɛ on dirait que maliyɛnw tun tɛ impôt sara on dirait que maliyɛnw tun tɛ impôt sara le gars c'est mais ko a ka kadafi yɛrɛ tun bɛ dogala de kadafi tun bɛ dogala tuma dɔ la n'a sen donna libi kadafi b'a fɔ a ka gariw ye de k'u k'a fɔ alifa ye k'ale tɛ yen k'a voyagera wa taa o taa a bɛ taa delili de kɛ o wari bɛ d'a ma a tɛ mago ɲa o wari bɛ d'a ma a tɛ mago ɲa n bɛ ka min fɔ mɔgɔw b'a kalama o Yusuf Tata Sise Musa Mara b'a dɔn Musa Mara ka kalan kɛ a bolo faransi yan Musa Mara tun b'a ka du de kɔnɔ yan Musa Mara kelen kelen fila mananin a b'a dɔn n bɛ ka min fɔ ni Musa n bɛ ka kuma min fɔ ni Musa Mara bɔra kalama a ka taa Yusuf Tata Sise denw ɲininka a tɛ sa n'a muso kɛra fɔ a denw ye o i y'a faamuya bala a Musa comment s'appelle alifa ninnu y'an faso ci nin cogo de la maliyɛnw bɛ ka impôt sara o wari u tun b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ taa kadafi de deli ka ala n ko ninnu tun bɛ ka bɔgɔ vɛri de kɛ anw ɲɛna quoi bilahi u b'an ka impôt bɛɛ suɲɛ wari tɛ yen u bɛ taa wariw minɛ kadafi la ka na sira fitinin dɔ dilan ka na ŋunuma dɔ dilan ka taa samaba dɔ dilan yan fɛ ka maliba dɔ dilan yan fɛ maliyɛnw fana bɛ bɔ panpan na bamakɔ cɛ ka ɲi sisan dɛ samaba bɛ yan fɛ k'an kɛ komi bebedenin n'an ko an bɛ kasi o bɛ bɔnbɔ kalamani don an t'a kɔnɔ
mais nkalon ko ye malo ni ta tiɲɛ de hɔrɔnya kɛnɛ kan alifa tɛ se ka kuma mali kɔnɔ danbe kɛnɛ kan alifa tɛ se ka kun kɔrɔta ka maliyɛndenw lajɛ adama mɔgɔw aw tun bɛ nin de nɔfɛ mais n'aw ma sabali an bɛ na ni dossier min tɛ nin se bilahi n'aw ma sabali an bɛ maliyɛnw lamuruti alifa i y'a faamuya b'a la hali ni nanbara don u bɛ taa minɛ ka kun ci ka da fara parce que fasoden jugu ma tɛmɛ a kan ale de ye mali danbe bɔ a la di n'importe quoi sogɛli y'aw sɔn de fɔ sogɛli y'aw jogo de fɔ n'aw tun ma baara jugu kɛ sogɛli t'a fɔ ni danbe tun b'aw la sogɛli tun bɛ aw ka danbe fɔ k'aw ka baara ɲuman fɔ mais aw de ye mali jɛni aw de ye mali danbe bɔ a la kuma fa n'a ba filɛ maliyɛnw tun bɛ ka impôt sara baara ma kɛ ni anw ka wari ye kadafi bɛ tila ka wari mun d'u ma k'u ka bamako kɔnɔna dilan o wari bɛɛ sɔnna alifa fɛ alifa mari kɔnare fɛ n ka cɛ preuve bɛ yen dɛ alifa ka ambassadeur min tun bɛ yan ko cɛro n t'a dɔn n'a sara walima n'a bɛ balo la o ambassadeur de tun bɛ alifa ninnu bisimila yan alifa na o na yan a segintɔ a bɛ taa libi de alifa na o na faransi yan a tɛ segin n'a ma taa bɔ libi 86 fois libi ni bamako tɛ bamako faransi libi 86 fois Assimi depuis Assimi nana ma voyager Mali bɛ ka jɔ depuis Assimi nana ma mɔgɔ deli Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ o lasiden ninnu kana ko bɛna hɔrɔnya fɔ anw ye yan mais ko a ka bon hakili ma quoi aw kɛra su de ka Mali politicien kɛ ɲuguntan fɛn ye a daminɛna Alifa tile de la ka Mali politique danbe bɔ a la a daminɛna Alifa tile de la maliyɛnw ka c'est que mɔgɔ i ka milliardaire tigi caman ye Mali kɔnɔ a kɛra Alifa tile de la fonctionnaire kan ka kɛ fantan de Faransi kɔnɔ yan i tɛ milliard ye président bolo kuma ma se député ma kuma ma se maire ma Faransi kɔnɔ yan milliard i t'a ye président bolo yan hali so ɲuman i t'a ye président bolo Faransi yan mais anw de fɛ fonctionnaire bɛ kɛ multiple milliardaire ye ka fantanw joli min k'aw ka lafiya ala b'a yɛrɛ sɔsɔ i bɛ n ka foli b'i ye ka fantanw lebu k'aw ka lafiya o bɛ se ka kɛ yan ka fantanw joli min k'aw ka lafiya wa nin de tun ye alifa sɔnkolon ye dɛ a ye baara fitinin minnu kɛ mali kɔnɔ a ma bɔ anw ka impôt la i y'a faamuya b'a la anw ka wari ma don a la foyi o tun bɛ taa delili kɛ libi de o yɛrɛ kadafi bɛ wari min d'u ma baara tɛ k'a kɛ cogo la o tun b'o wari bɛɛ fana suɲɛ kadafi dimina i kɔrɔ siɲɛ joli alifa kadafi y'a fɔ e ye siɲɛ joli face en face k'a tigɛr'i la k'a ye wari min d'i ma k'i ka baara kɛ k'i ma k'a kɛ cogo la kadafi y'o fɔ e ye siɲɛ joli yan mais ko a ka bon hakili ma i bɛ nin politique dangabagatɔ nin de le politicien voleur adama n'a nɔfɛ mɔgɔw ko sogɛli kuma n'olu kan ko sogɛli ka taa yafa ɲini alifa fɛ a tɛ yafa ɲini a fɛ dɛ don o don sogɛli bɛ taa alifa k'o de a tɛ yafa ɲini a fɛ dɛ don o don a bɛ taa ta de ka bɔ a ka salon kɔnɔ ka taa da sidilan kan k'a caresser yan'a ka somɔgɔw quelle honte la déception totale 86 fois Mali ni Libi cɛ alifa y'o de kɛ a ta o ta a bɛ taa delili de kɛ a ta o ta wari bɛ d'a ma k'a kana Mali jɔ Mali ma jɔ dɛ Mali ma jɔ a bɛna kuma aw ɲɛna bi aw bɛna kuma aw ɲɛna bi danbe kɛnɛ kan tout moriya tout moriya ni ne y'a fɔ k'aw kan k'aw nɛ minɛ ka bɔ Mali kɔnɔ o de bɛ k'aw ma hɛrɛ ye quoi le politicien voleur la aw kan k'aw nɛ minɛ de ka bɔ Mali k'aw nɛ minɛ ka bɔ an da la quoi o de bɛ kɛ aw ma hɛrɛ ye mais ni danga bɛ sɛ quoi a bɛ don muru jago de la ni danga binna mɔgɔ kan i t'i ka c'est à dire que i t'a dɔn i bɛ min kɛ quoi wa sogɛli y'aw jogo de fɔ n'aw bɔra ka maga sogɛli la nin sen a b'an jɔlen sɔrɔ yan aw ka président jugu sago a sɔn de filɛ nin ye a ye baara fitinin minnu kɛ Mali kɔnɔ Mali impôt m'o baara kɛ a wari bɔra Libi de o yɛrɛ wari min bɔra Libi ka na centaine de milliards a wari bɛɛ ma don baara la o y'a wari bɛɛ ŋanamu yan o y'a wari bɛɛ dun o y'a wari bɛɛ suɲa race balayira de l'homme tranquille de Paris ne de bɛ k'a fɔ aw ye sɔsɔ cogo t'a la n'i y'a déposé yɔrɔ min na gere tɛ se k'a ta ka bɔ yen a ye baara fitinin minnu kɛ Mali kɔnɔ wusulandaga dɛ sama tulofɔraba dɛ sama senba dɛ maliba dɛ buruziba dɛ a wari bɛɛ bɔra kadafi de fɛ kadafi bɔra Libi ka na ka wusulandaga k'a bolo maga wusulandaga la tun bɛ ɲini ka bin
Kadhafi bɔra Libi ka na k'a b'a tɛgɛ da Sama tulo kan Sama tulo bɔra ka bin Sama ba min jɔlen bɛ yen Kadhafi bɔra Libi ka na k'a bɛ maga Mali la Mali da wagalen da fankelen binna Kadhafi jɔla a y'a kunkolo firifiri de ko Alifa n tigɛr'i la bi n tigɛrɛ la sini baara ma kɛ ka ɲa n'i bila baara min na i m'a kɛ ka ɲa Kadhafi seginna ka taa Libi ko n bɛ wari wɛrɛ ci ma n'i m'o baara kɛ a kɛcogo la i ni ne tɛ tuguni Kadhafi ye wari bila ka na o baara kɔnɔna na Kadhafi y'i dogo k'a bɛna bali Alifa la yan k'i dogo ka na Kadhafi bɛ bɔ Libi don min na ka na a m'i sara Alifa la dɛ a m'a fɔ k'a bɛ na a tun bɛ fɛ ka na i bali a la de ka na bali a la ni baara bɛ ka k'a kɛcogo la n'i ye zon bila baara la i t'i sara la o k'i bɛ taa sancɛ la o i b'i dogo de ka taa sancɛ la ni baara bɛ ka k'a kɛcogo la a bɛ fɔ o de ma ko enquête a bɛ fɔ o de ma ko enquête Kadhafi ko a b'o min kɛ Kadhafi bɔra Libi ka na i sen don Bamako a y'a sɔrɔ Alifa fana i y'a faamuya b'a la zon a ye avion ta ka n'i da Faransi Kadhafi nana fɔ a kɔ ale fana taara fɔ Kadhafi kɔ i y'a faamuya b'a la Libi parce que o ma sara ɲɔgɔn na Kadhafi bɛ bɔ Libi ka na Bamako a tun bɛ fɛ ka n'i bali a la de a zon i b'a dɔn zon kɔni waati bɛɛ o sɔminen don waati bɛɛ o sigilen tɛ Kadhafi bɔra ka na a y'a sɔrɔ Alifa tɛ yan a bɛ Faransi yan Kadhafi nana fɔ ale kɔ Mali kɔnɔ ale fana taara fɔ Kadhafi kɔ yen nɔ a bɛna mun de fɔ anw ye danbe kɛnɛ kan a bɛna mun de fɔ anw ye danbe kɛnɛ kan a laban n'a bɔra Faransi n'a ko k'a bɛ taa Libi Kadhafi tun bɛ dogo de ko ni ɲɔgɔn gɛrɛbu den tɛ diɲɛ kɔnɔ ni ɲɔgɔn delilikɛla tɛ ka faso danbe bɔ a la kɔ wari bɛ d'aw ma fana a tɛ k'a kɛcogo la o bɛ mɔgɔ la nisɔndiya a dema kolonden sigilen bɛ u malo kɛnɛ kan k'olu b'u da don anw da la yan an ka yafa ɲini aw fɛ an tɛ yafa ɲini aw fɛ dɛ an b'aw ko de don o don an b'aw pousser de don o don an bɛ bɔnbɔn kalama de don aw da kɔnɔ don o don hɔrɔn kolon zondenw ninnu faso cibagaw faso kumasuludenw o y'an faso danbe bɔ a la Mali bana a daminɛna Alifa tile de la ka Mali kɛ jugusago jamana ye a kɛra Alifa tile de la k'anw ka armée bɛɛ jeni k'anw ka sɔrɔdasiw k'u sen siri k'u bolo siri k'u da siri k'u di fagali ma Alifa de y'a kɛ hali buwa su ka fisa ni Alifa ɲɛnama ye i ɲɛ t'a la a bɛ nin bɔ bana kɔnɔ san joli nin bɔ bana bilahi Ala tɛ kafiri faga n'a ma ɲani kafiri Ala t'a faga n'a ma taa tiɲɛ kafiri nin tɛ bɔ tile kelen a tɛ bɔ tile fila a tɛ bɔ tile saba a tɛ bɔ san kelen a tɛ bɔ san fila Alifa filɛ nin furakɛli o y'a kɔnɔ fara a ka ca ni siɲɛ 100 k'a kɔnɔ fara ka nugu ka tugu ɲɔgɔn na ka mana k'a kɔnɔ i y'a faamuya b'a la k'a sugu bɛɛ k'a kɔnɔ bon bɛɛ n'a ta hali ba ma sa ni kafiri bɛ sa a bɛ sɛgɛn nin cogo de la bilahi bana jugu fura jugu ye yan ye diɲɛ ta de lahara ta bɛ kɛ cogo di adama kolonden k'aw bɛna sigi an ta la adama ɲɛmɔgɔ min bɛ bi e k'a lajɛ i bɛ Ala kali k'a fɔ ko Gawo fatɔ i bɛ Ala kali k'a fɔ ji tɛ dugu kɔnɔ nafolo sonyɛnen kɔfɛ hɛrɛ tɛ yen nafolo sonyɛnen kɔfɛ u ye cogo lajɛ hamudara an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle Rasbati ale tun kan ka bila kunu le 11 mais n ka cɛ Ture ko k'a tɛ bila dɛ Rasbati di sa ne y'a fɔ yan n ko anw da i y'a faamuya b'a la marifakisɛ don n'an y'an dabara ɲɛsin ma a b'i kun ci k'i da fara k'i bo tigɛ anw tɛ mɔgɔ gansan ye dɛ ne y'a fɔ yan ko Rasbati bilatɔ tɛ o ye fan bɛɛ kɛ Sɔni Makɔrɔni o ko le 11 k'a bɛ bila Ture ko k'a tɛ bila dɛ k'u ka taa bila ye a ko Bube ma sa k'u y'a faga de jɔn de y'a faga mɔgɔ min y'a faga n'a ma na n'o preuve a bilatɔ la tɛ dɛ i bɛ Kasumu Tapo de sigilen kunkolo misɛnnin kunkolo kunsigi yɛrɛ tɛ kunkolo la kunkolo bɛɛ kɛra walawala ye o jugu sago 16 miliyari sonyɛnen kɔfɛ k'ale bɛna danbe kuma fɔ aw ye k'ale bɛna sariya kuma fɔ anw ye Mali cili kɔfɛ k'ale bɛna sariya fɔ anw ye Ala bɛ se ka hɛrɛ k'aw ye cogo jumɛn o de la ni ninnu donna ko o ko la Ala tɛ barika da ko la Kasumu Tapo minnu ye Mali ci ka Mali danbe bɔ a la u tilela zoma minɛ u yɛrɛ ka kuma k'u kalanna k'u bɛ sariya dɔn u ka kalan kɔfɛ zoma minɛ u ka kalan kɔfɛ Mali ma jɔ u ka kalan kɔfɛ pa paga o kunkolo misɛnnin sigilen don ko le dossier est vide mais k'a ka bon hakili ma ko foyi tɛ dossier kɔnɔ ko Rasbati minɛna ko min na k'a tun man ka minɛ o kun na ni ne ye n sigi ka miiri quoi wallahi o bɛ ka lagosi min ta k'a ɲɛsin anw ka justice ma bi a ka bon hakili ma o de la tuma dɔ la ne bɛ dimi anw ka juges kɔrɔ comment ça fait Kasumu Tapo ninnu avocat olu bɛ se ka taa jamana contrôle lagosi cogo jumɛn
ko le dossier est vide a bɛ komi zuzu ka wuli dɔrɔn ka taa cɛ minɛ fu ten mɛ a ka bɔ hakili ma cɛ n'aw ma jɔ aw jɔyɔrɔ la ka Kasimu Tapo ninnu dɔw minɛ k'u don kaso la vraiment o bɛ ɲini ka faso danbe bɔ a la quoi o bɛ ɲini ka Mali kiri tɔgɔ tiɲɛ quoi Anas Bachi minɛ o minɛ le dossier est vide kuma sulu do kiri ma maloya do kiri ma o kunkolo misɛnnin sigilen bɛ yen ko Anas Bachi ko dossier est vide ko foyi t'a kɔnɔ k'u binna kan de a kumakan bɛ an bɛ tila ka k'a la k'u binna kan de Anas Bachi y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan a vidéo bɛ a preuve bɛ a fɛn bɛɛ bɛ yen ko Bube ma sa il était assassiné o kɔrɔ mɔgɔ de y'a faga mɔgɔ min y'a faga Anas Bachi welela o de la i ko komi Bube ma sa mɔgɔ de y'a faga mɔgɔ min y'a faga na ni o dossier an bɛ enquête dayɛlɛ n'i ma na n'o dossier an b'i mara yanni o preuve ka sɔrɔ ko bin kɛra a kan e Kasimu Tapo bɛ se ka t'i jɔ k'o fɔ ko Bube ma sa k'u y'a faga de e min bɛ k'a dɛmɛ bi e bɛ se ka t'i jɔ k'o fɔ mɔgɔ minnu b'a la bi ko dossier est vide aw kelen kelenna si bɛ se ka Anas Bachi ka nin kuma ɲɔgɔn fɔ parce que aw b'a dɔn ko kuma ɲuman tɛ Bube ma sa u y'a faga de a bɛ sa faga u b'a faga a fagara e ɲɛna wa u b'a faga don min na a fagara e ɲɛna wa a fagara faga cogo jumɛn na mais ni n'o y'o ko le dossier est vide a bɛ ne dabaliya ban quoi nin tɛ mɔgɔw minɛ kun bɔ mɔgɔw man ka minɛ nin ko la masa ko dossier est vide mais dossier bɛ se ka kɛ vide cogo jumɛn a bɛ komi Bube fagali Arasa de ye témoin témoin bɛ bila ten ka n'i yɛrɛ kɛ témoin ye ko e ka bila ten Faransi yan ni mɔgɔ bɛnn'i ɲɛna a tagamatɔ n'a bɛnn'i ɲɛna n'i jɔra témoin ya kɔnɔ n ka cɛ i tɛ bila ten kiri fɛn fɛn bɛ kɛ i bɛ sama i bɛ taa ta i ka so ka taa n'i ye tribunal la i tɛ bila ten Anas Bachi ko Bube ma sa k'u y'a faga de jɔn de y'a faga k'a ka na ni dalu ye dalu tɛ yen aw bɛ n'aw sigi an dala ko le dossier est vide Ture ko k'u ka taa bila kɔnɔ ye a bila waati ma se dɛ Ture ko k'u ka taa bila kɔnɔ ye k'o ye Zuzu falen Zuzu min nana n t'a dɔn o ye mun Zuzu sugu ye parce que Bouaka mɔgɔ de ka ca tu la quoi Bouaka mɔgɔ de ka ca tu la o Zuzu min nana ko Arasa minɛna ko min na ko non ko nin tɛ minɛkun ye nin tɛ minɛkun ye Zuzu min ko minɛkun tɛ e bɛ se ka nin fɔ i dabara la ko Bube ma sa ko y'a faga de e bɛ sɔn ka t'i sigi k'o fɔ nin ye minɛkunba de ye n'aw tɛ sariya dɔn sariya fɔlen filɛ a kan ka minɛ a kan ka taa kaso la a kan ka condamner jusqu'à la mort n'a ma na ni preuve ye parce que ka nkalon da mɔgɔ la fagali nkalon k'o da mɔgɔ la i bɛ Kasimu Tapo ninnu de sigilen cɛ fuga mais e barika banna o bilahi fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲɛ tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an ka cɛ fuga in lamɛn fɔlɔ n ka sɔrɔ k'a can can barika banni ala jugu zonden 16 milliards détournés par Kasimu Tapo o de sigilen bɛ k'ale bɛ danbe fɔ anw ye Kasimu Tapo min nana ka M5 mɔgɔw bali u ka hakɛ ɲinini na o de sigilen bɛ k'ale bɛ sariya fɔ anw ye k'ale tun ye bâtonné i tun tɛ bâtonné de i tun ye baton bolila de k'a firiɲati halaki cogo la faso miliyari suɲa 16 milliards Kasimu Tapo filɛ n'i y'a fɛ a bɛ bin dulɔ bɛ ɲini k'a faga a bɛ komi tori kɔnɔbara ni ka bon bobara tɛ yen kunkolo tɛ yen n'i taara Moti quartier kunturu ko Wayinki Kasimu Tapo y'a bɛɛ jɔ a bɛ wari fabriquer yan du saba b'a bolo Faransi yan hali du kelen tɛ Makɔrɔn bolo yan du min b'a bolo Bamakɔ ala kelen de b'a da dɔn n'i y'a ɲininka ko ale tun ye bâtonné de ye Faransi yan Faransi président ma se ka so jɔ yan bâtonné bɛ se ka so jɔ yan Faransi président ma se ka so jɔ yan avocat bɛ se ka so jɔ yan mais ko a ka bon hakili ma c'est que des voleurs wa den lankolon ninnu de bɛ taa ɲɔgɔn kɔ Bacili b'ale gosi ale ɲɛ t'u hɔrɔnkolon ninnu na an ka lamɛn fɔlɔ baton bolila in n y'a don na o de ka kan ka malo bi o de kan ka kuma suli bi o min yɛrɛ kɛ ko ale de ye ɲɔgɔn procureur tɛ yen ale de bɛ cybercriminalité a y'a spécialisé o ye parquet spécial la nun kɔrɔ k'a bila a ka yɔrɔ la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma procureur wɛrɛ ma pourquoi nin b'a yira de k'a tɛ foyi dɔn cybercriminalité la o de kama o parquet kɛra nin non-lieu fana y'o de donc là maintenant jamana bɛna lafiya poursuite kirikara minnu bɛ kɛ contre les gens a bɛna nɔgɔya quoi vraiment an b'o de ɲini voilà ko jamana bɛna diya kiritigɛla kirikara minnu bɛ yen Ture a y'aw bɛɛ nɛni ala fanga mana su fɛ dɛ fanga nana tilegan de fɛ pour que ninnu bɛ t'u sigi ka kiritigɛlaw dɔgɔya fɛn tɛ bɔ a la mais n'anw y'a fɔ sisan anw bɛ taa kaso la Kasimu Tapo y'a fɔ dɛ ko kiritigɛla kirikaraw Kasimu Tapo kan ka nin bɔ a da kɔnɔ
a terrasse ba ci fɛ de mais sagaw t'a faamuya dɛ ni arasa ka avocat tere sigi ka zuzuw dɔgɔya a terrasse ba ci fɛ de a bɛ fɛ a kungo ka gɛlɛya de o de la an b'a fɔ n ka kumaw kɔnɔ mɔgɔ jugu mana k'i ladiyabaga ye i ma tila fɔlɔ de arasa ye min da kasimu tapo kan kasimu tapo tɛ kɛ arasa fɛ fo ka tiɲɛ dugukolo meleke ni kasimu tapo ye nin fɔ kiiritigɛla ma a bɛ dɔ fara arasa kungo kan de a bɛ komi arasa minɛ waati n y'a fɔ sɛdɛri mɔgɔw ye ko ka ture nɛni dabila n'i bolo bɛ mɔgɔ da kɔnɔ i b'a nɛgɛn de a bɛ se k'i bolo bɔ a da kɔnɔ cogo min na mɛ n'i ko i b'a forcer i bolo bɛ tigɛ walima i bɛ buba caman fara se t'i waati min na i bɛ sabali o waati de n y'a fɔ aw ye yan depuis arasa minɛ waati o ye ture nɛni ka ture kunkolo kɛ wɔkuloni ye ka ture kunkolo kɛ fɛn bɛɛ ye a ye dɔ fara arasa ka kaso kuntala kan se bɛ ture bi ale de bɛ fanga la a ka d'a ye cogo min na a bɛ se ka kɛ ten a kasimu tapo ka t'i sigi bi a bɛ ka ture dɔgɔya ko ture bɛ sanga ɲini de la ture bɛ place ɲini de la ture bɛ yɛrɛko de la ko faama m'a minɛ dɛ asimi ninnu m'a minɛ sogɛli m'a minɛ ko ture de y'a minɛ tɔgɔ kama o tɛ ka dɔ fara cɛ kungo kan n'a tun kan ka bila kunu a filɛ nin a ma bila wa a tɛ bila foyi tɛ bɔ a la fɛn bɛ doso kɔnɔ fɛn t'a kɔnɔ a bɛɛ ninnu de sago la n'a diyara u ye waati min na o b'a bila n'a ma jo o t'a bila a cɛ tɛ aw la min bɛ se ka taa ta ka bɔ kaso la a cɛ tɛ aw la kuma dɔrɔn o taara gɛribuw de cɛ i y'a faamuya b'a la suguni kura ni arayida la gɛribuw jama b'a kɔ sanga b'a la pititi patata nanbaraw ka t'u bɛɛ cɛ ka taa n'o ye tribunal da la ko jama taara sa kɔ k'aw ji min ka jama baceli ka jama kasimu tapo ka jama u caman u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 kan jama b'a kɔ sanga b'a la nka cɛ arasa jogo de bɛ k'a yɛrɛ kɛlɛ bi la ani mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn na dɛ a yɛrɛ jogo o de la mɔgɔw y'a bila o bɛ se ka jama sɔrɔ cogo jumɛn n ma da i la o ka fisa n ka da i la ka tila ka tigɛ i la mɔgɔw tigɛra mɔgɔ min na aw bɛ n'a jɔ a jama bɔra sanga b'a kɔ an ɲa bɛ nanbaraw de la kɛnɛ kan ye nanbara bɛ taa ye dumuni sɔngɔ de dira olu ma ka taa gɛribuw ta sirada la ka na a jama b'a kɔ ni jama b'a kɔ a y'a bɔ kaso la kɛ jama ka taa mɔgɔ si ma sa a ma se ka bila mun nafa b'o jama la ni tun ko i b'a don kaso la 2017 bamako tun bɛ ci o don a tun bɛ danbe sira kan mɛ a ye danbe sira bila mɔgɔw y'a bila o don a tun bɛ tiɲɛ sira kan mɔgɔw kɛra a fɛ a ye tiɲɛ bila mɔgɔw y'a bila a bɛ na jama b'a kɔ dossier ye vide hali ni dossier ye i y'a faamuya b'a la zoro de a tɛ bila bi a tɛ bila sini faransi ka wari minɛ ka faso nɛni e bɛ sɔn k'o kɛ bubu ka wari minɛ ka faso nɛni buwa ka wari minɛ ka faso danbe bɔ a la bɛɛ b'a dɔn ko fanga min bɛ bi k'o bɛ sira ɲuman kan u kan ka dɛmɛ ni fanga ye ɲuman min kɛ o tɛ fɔ fanga bɛ lagosi su ni tile jihadisiw bɛ dɛmɛ volcan bɛ dɛmɛ ivoiriyɛnw bɛ dɛmɛ faransɛw bɛ dɛmɛ mali tɛ dɛmɛ foyi la bilakoro fara 3 sigilen b'a kujalan kan a bɛ ka faso nɛni n'o minɛna ko le dossier est vide a bɛ ka kuma min fɔ aw minnu bɛ ka fɔ le dossier est vide aw si tɛ se k'o kuma fɔ aw si tɛ sɔn k'o kuma fɔ mɛ n'ale minɛna n'a minɛna nkalon kan ture n'a ye nin bila fɛn bɛ yɛlɛ aw la nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ bilahi n'a ye nin bila o b'a jira ko mali kiri aw ye lagosi ta ka ɲɛsin a ma a ye mali kiri kɛ i y'a faamuya b'a la jugusago kiri ye quoi n'a ye nin bila ko le dossier est vide maa si tɛ da mali kiri la tuguni a bɛ komi aw yɛrɛ ye muru ta ka kiri kan tigɛ siɲɛ joli a bɛ minɛ aw bɛ n'aw jɔ an da la ko le dossier est vide kiri bɛ min dɔnniya bɛ min n'a ye nin bila nin sen mali kiri bilahi an bɛɛ b'a lagosi yan n'a ye nin bila nin sen o b'a jira k'a fɔ mali yɛrɛ savent que c'est même pas la peine ka mɔgɔ minɛ ko tila dossier est vide mɛ a ka bon hakili ma a kana nin bila dɛ a ye nin to yen asimi bɛ taa retraite la k'a to yen a ye nin to yen kasobonba ka bin a kan ye parce que dangaden don danga safinɛ kunba don nin tɛ don da la fo ka diɲɛ dugukolo meleke tori don n'i y'a ta ka bila tabali sanfɛ a bɛ bin mali bɛɛ kɛra nin fɛ mali bɛɛ y'i ka wari di nin ma mali bɛɛ ye nin dɛmɛ mɛ ɲamɔgɔden i y'a faamuya b'a la hali n'i y'a bila kabanɔgɔ la a bɛ bɔ ka bin bilahi mɔgɔ tɛ mali kɔnɔ min ma nin dɛmɛ mɔgɔ tɛ mali kɔnɔ min b'i ka wari di nin ma a sera ka baara kelen min kɛ o ye kɔrɔbiya de sotorama kelen k'o kɛ suta mobili ye o sotorama b'i yɛrɛ su ta ka taa n'i ye kaburuso la k'a firi ala jugu jɛniyakɛla da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ bubu man ɲi kunu bi bubu ka ɲi i bɛ ka man ɲi kunu mɛ bi an ka buwa dɛmɛ
pas kelen tɛ se ka mobili boli e delila ka mɔgɔ fila ye ka mobili boli n'i tɛ se mobili la i bɛ taa kɔfɛ de mɔgɔ min bɛ se ka mobili boli o bɛ vala minɛ a bɛ taa ni pasasew ye mais k'an bɛɛ ka taa mobili ɲɛfɛ n'an bɛɛ taara mobili ɲɛfɛ mobili bɛ boli cogo jumɛn han n'an bɛɛ taara mobili ɲɛfɛ mobili bɛ boli cogo jumɛn wari de dira a ma wari de dira a ma tɛtɔ de dira a ma don o don faso bɛ nɛni don o don faso bɛ dɔgɔya don o don mɔgɔbaw bɛ nɛni n'o minɛna ka don kaso la ko le dossier est vide o tuma mara t'an ka so wa ni denmisɛnnin ye kuma jugu fɔ anw ka laada la i b'a can de i b'a pini de c'est ça ni denmisɛnnin ye kuma sidɔnbali fɔ ni denmisɛnnin ye mɔgɔkɔrɔbaw dɔgɔya anw ka laada la i b'a pini de i bɛ sentiri bɔ i camancɛ la ka can n'a ka di i b'a bolo fila siri a kɔfɛ ka taa bila ɲɛgɛn kɔnɔ c'est ça punition dabara ka bɔ a bɛ bɛɛ dɔgɔya ni dossier ye vide o y'aw ka dossier mais anw ka dossier falen don n'a ma ni bube ka preuve ye a tɛ bila bi a tɛ bila sini ayiwa bilatɔla tɛ wa paga tɛ bɔ a la hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan an ka Bacili lamɛn Bacili bɛna min fɔ Kasimu ta ko ma. An bɛ Kasum dɔn kojugu Kasum de kelen sera yan 16 milliards dira a ma k'a ka 97 k'a ka élection organisée la première élection démocratique après 91 à Dirama. Monsieur le Président d'aujourd'hui était Premier ministre. Kasum ye mun kɛ wari na a b'a dɔn a b'a dɔn an ka taa audit kɛ bi ni Kasum ma si kaso la o tuma ne tɛ yɛrɛ wolo ye. nin jugusago fila de bɛ ɲɔgɔn bolo bi danbe kɛnɛ ka tɔgɔ jumɛn bɛ ninnu na o de la maliyɛnw tigɛra aw la quoi aw mana don ko o ko la ala tɛ barika don a la maliyɛnw tɛna kɛ aw fɛ fo ka tiɲɛ dugukolo meleke da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ hɔrɔn siri juru y'a dalakan de ni hɔrɔn ye nkalon tigɛ i tɛ jɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali muso i t'a sɔrɔ k'a furu hɔrɔn jamana kɔnɔ i t'a sɔrɔ aw lagalagatɔ ninnu de bɛ ɲɔgɔn kɔ ye le dossier est vide den ni fa bɛ comme 5 ni 6 Kasimu ta po ye zoro ye fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲɛ tɛ fɛn min t'a kɔnɔ aw ka misɛn wa aw ka dɔgɔ bilahi aw bɛ kule ka dɛsɛ ni Ture k'u ka taa bila kɔnɔ ye kɔri bɛ y'a ye k'a ye segin ka taa bila nɔ la ye a bɛ kaso bonba la k'a bila waati ma se dɛ dossier ye vide o dossier n'est pas vide o se bɛ Ture de bi ka to a kɔnɔ ye mun bɛ bɔ a la foyi aw taara kɛnɛ kan aw ma segin yan ni min jamana polisiw bɛ yen nɔ u b'i kun ci k'i dafara papaga tɛ bɔ a la voilà an ka kɛ foyi kan i b'a kɛ foyi b'u ka mɔgɔ de ye Ture malo la aw bɛ ka cɛ siri jugu gɛlɛya aw bɛ ka cɛ kungo gɛlɛya bilahi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen komi nafa t'olu la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nafa foyi t'olu la n tun bɛ fɛ ka kuma OTAN kan mais sini n bɛ kuma olu kan nafa t'olu la an ka nin lamɛn Petit Gimba. Karim kun ye terikɛ ye n b'a dɔn i teri don halisa a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ halisa an sera kuma la sɔrɔ Karim Keyita oui aw sera kuma na sɔrɔ oui fo 4 heures a bɛ min a bɛ Karima a bɛ Abidjan bon n b'a lajɔ yan ouverture média b'a ɲininka ko Karim Keyita tun ye terikɛ ye Petit Gimba ko si ko a terikɛ tun don ko hali sɔrɔ k'u sera kuma la mandat dalen bɛ mɔgɔ min kan k'a kana a yɛrɛ ɲɛfɔ Mali kɔnɔ a ma se ka na teri b'a bolo Bamakɔ a n'aw bɛ si ka kuma cohérence bɛ min tiɲɛ bɛ min zone dɛmɛbaga ye zone ye zone teri ye zone ye i bɛ nin fɔ nɔ ko droit b'a bolo liberté non bilahi liberté tɛ jamana si jɔ liberté bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ bi kunun o ye gɛlɛya de tɛmɛ kunun o ye mais a ka bɔ hakili ma quoi a zuzuw tulo bɛ nin na mun de kan ka kɛ mandat bɛ Karim Keyita nɔfɛ a teriw dalen bɛ Bamakɔ a n'aw bɛ baro la ka bɔ hakili ma dɛ Petit Gimba bilahi e bɛ taa kaso la tuguni n'i y'a bɛ e dangaden na cogo min na e k'a to kɛnɛma a ma nɔgɔ dɛ e bɛ segin ka taa kaso la hali a tɛ min parce que danga de bɛ e kɔ aw ye mɔgɔw tɔɲɔ ka fantanw joli min ka buwa dɛmɛ nkalon kan o hakɛ bɛ na wuli aw bɛɛ nɔfɛ bilahi ala bɛ ko da aw kan garankɛ ma min da b'a bolo n ɲɛ t'i la panpan na e kan k'i sigi bi ko e ni Karim Keyita a bɛ si kuma la telefɔni na hali sura an sira telefɔni na fo 4 heures du matin an ka faamaw tulo b'a la an ka keri tulo b'a la nin kan ka kɛ Mali kɔnɔ bi ba nin kan ka t'i sigi ka nin fɔ wa Karim Keyita ye mɔgɔ min faga Mali kɔnɔ ka mɔgɔ min ka nafolo suya a sɔnja bɛ maliyɛn bɛɛ la Karim Keyita sera ka bɔ Mali kɔnɔ cogo min na o tɔɔrɔ bɛ maliden bɛɛ kan mɔgɔ dɔ de sigilen bɛ k'ale teri ye Karim Keyita k'o bɛ si ka kuma telefɔni na ça fait mal
billahi ça fait mal. Karim Keita ye mɔgɔ min faga Mali kɔnɔ ka nafolo hakɛ min suɲɛ Mali kɔnɔ maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔlen bɛ mɔgɔ min kɔrɔ dɔ ka t'i sigi ko ale ne bɛ sigi a kuma hali ni juge ma fɛn kɛ population ka fɛn dɔ kɛ dɛ mais n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala billahi Petit Gimba ninnu foyi tɛ ka wuli u nɔfɛ bi ne hakɛ tɛ i bɛ ka ye wari fɛn fɛn suɲɛ Karim Keita ye wari fɛn fɛn suɲɛ o kɛlen ma dun dɛ o ni nin dangaden ninnu de y'a dun ɲɔgɔn fɛ o de la o tun tɛ fɛ ninnu ka bɔ yen i ɲɛ t'a la a bɛ t'i sigi ko Asimi Buwa denkɛ fɔlɔ ye ko Asimi tun bɛ wariba ta n'a ma suɲɛni kɛ an ka mun b'a la n'a nana n'a bɛ k'an ka jamana jɔ an b'o de fɛ mais fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲɛ tɛ fɛn min da kɔ voilà n bɛ aw bila yan Abdoulaye Samake k'i fo Ziska Mete k'aw fo Bacili k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ala ka an jɛlen to ala kana an jɛ k'an di diɲɛ ma nin sira in an kana nin bila dɛ nin sira in an kana nin bila n'an ye nin bila foyi t'a kɔfɛ ni nimisa tɛ n'an ye nin bila foyi t'a kɔfɛ ni kumasulu tɛ foyi kana bɔ nin sira kan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasala